Balima Anyokuma, très urgent. Balima billet jeudi 8 janvier 2026. Amboraka information téléman do soro. Malien ko anga min dormi be ko sanso. Voilà. Ko sanso morila. Ko o min dor nanga sanu boro mi be no. Ko bina jaraka mogo be kanga sanu boro de contrôle mine bibi namboro na ko bi. En même temps, négociation be ka teme oni mogo chamanche mande mara fanfela la. Ko mogo chaman be sanu bola chaman be bi. Oni jatika wale mogo be ka négociation ke. Ou be ka war duma wala sa ku to ka sanu bo. Ni sanu bora jatika wale mogo fana buka pourcentage de soro. Malien oni fana ko kora donto maliko la. Ambetla ka amena détail bela jelendi. Ambola ou ka attaquer do fana kera doko firi. Ko dugu bi wolonfla ani ko de be ka bolodi nyogoma keni jatika wale mogo ye kita mara fana fanfela la. Ko kita dugu miseni chama de be bi. Kube ka bengan de keni jatika wale mogo ye kita mara fanfela la anyo information soro. Malien anyo information mi soro bi ode nuninge amena do détail konnana. Malien anga information follow anya fo bela jelina. Beba do sanu de be fengala bi. Malien de bela jelimba dombi. Voilà, sanu bela jelina be sanu na. Sanu ko fenga de baby. Munde kera ko min dore min be no. Et dugui ko la localité. Malien be ka kuma ina mede. Ko la localité de 100 fois. La mine d'or Sanso Morila contrôlée par les terreaux depuis le dimanche passé. Voilà. Donc à noter que plusieurs mines travaillent avec les hommes armés à partir d'aujourd'hui. Anga société mine d'or chamambe bi uni bina jaraka mogobe ka barakede. Malien ne fana kokura de dondola malikola. Niye Mali keto Soudan nyokona sidi. Utara ani la jene frontière la utara mobile do jeni nyo o video bo avec les sababo. Au akli be ni video la mba akli jigi ni video ko aye ni video la jefolo. Niye chinois ka sanumbo izinde ma utara nunu jeni nesba akli be nade. Akli be nade muna ubeka nunu kesan. Et puis pire encore, on est dougula de on est ka jeka barakebi. Mali keleme kata chinois bla kata mogo munu ka foro tienbi. Jatike wale mogo de be kata onu teme ka chinois kelebi. Asimi muye perezangi, asimi be ka chinois bla kata mali on ka foro mineula. Kube sanu nyini. Bina jaraka mogo de be kata chinois ka machine njeni. Ta dougula do nga foro duma. Ka tlatuguni ka bengan ke sanu bo oro munu be Mali kono bi. O ni sanu be bo awa bina jara faraka mogo bu ta soro sisan o de be ka ke bi. Mali sonu bo oro chama be bi. O ni bina jara ka mogo be ka négociation ke bi. Ni sanu be bo fana ka part de be duma bi. Dugu chama be ka accord singinu ye bi dugu la bi. Dugu do atakera anya information do soro meno kala malien de bela jelen kala même. Quand le lundi passé à 10h à Niafouké, une vieille femme et son chauffeur ont été enlevés par des hommes armés. Au Kera et Niafouké Marala. O temenu ko fe kabala e anya fongena ngambe oro minabi dogo firi marché la mun kera dogo firi marché la nga jango la je ayara nya ba dogo firi jogola doron chira dogo firi suko ko nana sa mo chamane banana tumisano anya bu tomato la muso wallahi doron chira dogo firi no san ara nya ba dogo firi jogola anya ba wallahi billahi abela dile mande dogo firi ka o de ni message bla doron de chirai armée ka doron de dowa bina jaraka mogo ka doron de dowa en tout do maintenant c'est ça malien anga sigi sanunko ta fanfela la ko des négociations en cours entre les terreaux et beaucoup de sociétés minières dont plus de 100 millions mises de départ millions sanumboro chamambe bi kuye million kemere ta ko dafien la flo ko di bina jaraka mogoma ko deli ko to ka sanumboke to sanumu be bo ni kele ni te bansisa ni kele ni be ka ke Libi ni kele ni be ka ke Soudan ni kele ni be ka ke Somalie marfatigu be ka source de revenu de soro bi ambero na ko bi ni kele be ka fasi kuro were be ta bi kele banto te 600 be ka tien de fonyana parce que anya fo depuis ko damelena nan boy bolo be nyogon bolo de ambese ka nunu kele mais asimi ko tay balien be fara nyok mo ifo na bi nsara na worom nya ole be ka kebi
ala b'a dɔn halala bɛɛ bɛ fɛ i ka jamana ka diya halala den bɛɛ b'i ka jamana i bɛ fɛ i ka jamana ka diya mais ni mɔgɔ lankolon kɛra i ka jamana ɲɛmɔgɔ ye a bɛ kɛ tan tɔ de aw bɛ ɲɛba la bi Bina Jara ka mɔgɔw olu de bɛ ka taga an ka sanu bɔ yɔrɔw la bi aw ni ala na kɛra cɛ mun nana n'o ye hakɛ man ɲi dɛ maliyɛnw ni cɛkɔrɔba min filɛ nin ye ko Dibi Keita ni cɛkɔrɔba de la ka bɔ don dɔ la k'ale bɛ jatigɛ k'ale bɛ Bina Jara ka mɔgɔw fɛ ka tɛmɛ Asimi kan an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ kuma kana mɛn u taara cɛkɔrɔba ka foro de minɛ na diyagoya la an ka lamɛn cɛkɔrɔba filɛ nin kali Bina ka mɔgɔw ka fisa ni Mali sɔrɔsiw ye cɛkɔrɔba y'a fɔ visa u ye cɛkɔrɔba minɛ ka nɛgɛ k'a la bon bi Bina Jara ka mɔgɔw bɛ ka ninnu de dɛmɛ bi u bɛ ka mɔgɔ minnu ka foro minnu la dɛ Bina Jara ka mɔgɔw de bɛ ka taga olu ka foro minɛ k'a d'u ma bi u bɛ ka taga Chinois ka machines bɛɛ jeni yɔrɔ ɲɛfɛ a photo filɛ nin ye an ɲa tɛ u bɛ k'u ka machines jeni u bɛ ka Chinois baarakɛlaw minɛ ka taga n'u ye Asimi nana n'o de k'a yɛrɛ ka jamanadenw tɔɲɛ ka bin a yɛrɛ ka jamanadenw kan aw ni ala cɛ ni kɛlɛ bɛ ban bon mɔgɔ e ma ye maliyɛn caman maliyɛn de b'i jɔ vis-à-vis k'a bɛ Bina ka mɔgɔw fɛ ka tɛmɛ Asimi kan cɛkɔrɔba filɛ a y'a fɔ dɛ nin kɛra depuis 2024 nin ma kɛ bi dɛ bon bi Bina Jara ka mɔgɔw bɛ ka wari sɔrɔ sanu na bi awa u bɛ marifa de san u bɛ wari fɛn sɔrɔ u bɛ taa marifa wɛrɛ san tuguni u bɛ recrutement wɛrɛ kɛ tuguni u ni maliyɛn denw ka di bi Mali dugu baden bɛ ka far'u kan bi Mali dugu caman bɛ ka impôt saraw ye bi Mali société minière Mali sanu bɔyɔrɔw de fana bɛ ka wari ta ka di Bina Jara ka mɔgɔw ma bi kurantigɛw bɛ ka daminɛ kurantigɛw tɛ ka ban ko tɔ bɛ ka ɲagami ka taa fɛ di maliyɛnw n y'o de fɔ an na n ko le Mali est mal géré c'est à dire ni n bɛ ka kuma n bɛ ni ka kasi quoi bilahi ala ɲɛ bɛ ŋa nin la n bɛ ka kuma bi mɔnɛ bɛ ni ka faga walayi bi mɔgɔ bɛ sanu bɔla caman bɛ bi u bɛ ka impôt sara ka di Bina ka mɔgɔw ma bi maliyɛnw o de bɛ ka kɛ bi u bɛ ka fanga sɔrɔ Mali fan bɛɛ bi an bɛ nin bɛɛ la Asimi Goïta tanti an ka miliyari 18 taara k'a d'a ma k'a ka na ni terrain ye a y'a kuma kana mɛn dɛ. La même société, nous envisageons la réalisation de 2 lignes de tramway à l'intérieur du district de Bamako, c'est-à-dire une première ligne qui va quitter de Mourababou jusqu'à Kanadjigila, ensuite une deuxième ligne qui va quitter Salangoroba jusqu'à Kati. Donc avec ces 2 premières lignes, je crois que la mobilité à l'intérieur de Bamako va être améliorée. Aye terrain photo ira anya be terrain na nin kara be ngini ga san chama bo Mali kono ko na terrain bla Bamako quartier nyongo jali sina ma terrain ni ay terrain be boli courant de bi o ben galon te ni anga waro de takadu bon aya jabi Mali dugu de be ka fara nyongo ga bi ka ta fara ni manka Bina Jara ka mɔgɔw kan bi billahi tallahi ka impôt sara anga sanu société chama de be ka war sara Bina Jara ka mɔgɔw yi bi o de be ka kɛ bi kurantigɛw bɛ sen na jamana tɔ bɛ ka ɲagami ka taa fɛ et puis nin ye bandi fila ka kɛlɛ de parce que Asimi Goïta nin b'an ka sanu bɔli min kɛ o b'a di sungurubaw u n'u batu de bɛ ka jɛ ka Mali sanu suɲɛ jatigɛwalew fana ko k'olu fana b'u ta sɔrɔ vagabond filaw de bɛ kɛlɛ la Mali bin cogo juguyara koyi ala ka Mali bɔ nin da ɲuman in fɛ ala kana Mali bin yarabi yama mama bɛ ka Mali bin ala k'a bɛɛ bin mama bɛ fɛ Mali ka taa ɲɛfɛ ala ka barika don o tigi la ne bɛ dan ka kuma la yɔrɔ la n dusu kasilen don bi ndusu kaminen do bi nta don be kuma mi yɛrɛ fɔ nin kɔfɛ wallahi billahi mais nga do ken be nga jamana ye nga jamana kadingi wallahi masakɛ jugu ma nga jamana kuna na tɔgɔ ko Asimi Goïta ala ka Asimi ɲuman bɔ nga jamana in kɔnɔ wallahi il y a la plus grande déception du monde donc maliyɛn ni de kuma bolo ka yɔrɔ la bi
Malien fait be France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka wari ci no ala be Sendwave application télécharger. Na Sendwave application télécharger abe ne ga kor promo urgent dro 10 € be na ya retay. Ko fa baka banque information be do so mo be Mali Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abul ka Orange numéro ta nu to be 40 ga. Na wari ci ma ba sur Orange mo na sur place wari ci go fla te trome clé sara. Wari ci go fla na savana bada 0 francs. Drome clé au ta sara. O de kundo Mali ka be ciao.